maliki hanu ko sama be to mo ko nyasuma shaka pama he suma de ko ta ala shaka le mo suma de ko ta ko suma be to mo ko suma ati kuna kan ngori fo maliki jene bate kazi mono ka maliki ka ko suma be to mo ko nyasuma Money for money. After kala ni mono ni maliki ka ko sama be. Como te que shaka kwa ya suma de ko shaka. Kurata tigi mo ngani mo ko sama be te mo ko ya suma. Dumuruna dawla ni doni mo dumuruna jannana ko la ramatazo maligi bilela doni muno kulani gramoni doni mo yuzu lara dogu gramotezo sebejana mama alale kulani ndirimatezo kanga zeguba bine kanga muno Shaka bamaniya wani nyagelengi mi wani nyagelengi baege Shaka bamaniya wani nyagelengi mi wani nyagelengi bae Tiga di banu ko yakasi Shaka bamane kana woni daluno Netigi ne tuguro fana Samula ke patezo ke balara Samula ke balale Kawolo do kon mawole Sira goro burujo ga na di Fatuma dade sira goro futani nyara ga fengenye Shaka ne kana moni afana Netale sungalo loje jina tigi sungalo kudeta je cha sungalo dibade cha sungalo kono mo ko mali mi fengele ni mo ni ya nyoye mo bolo nadia nekele ngundere to dele jeli jigi mo jigi fle ka jula ba tinina tinanu hunjero cha tatende cha temumu ka waki madene bu ho maligi adi jali jigi mu ofana akata ga mobili lobe ofana kamblo bu dine kunu no ko ni sira zo adayele kerba bu sumalo o nyene madoy shaka bama ne ki roja so ma dai mo ikuna mo konde ani ndohe ne ko namu furumuzo ne ko namu Fengelende beki jejino ne kunde tinidigi e ke kono jemo wonyana ngani gara tinidigi gele joy ngani chasri jeno de ibi wele dono da kunu ya gele wa mu
dakuruya fila waa bi saba dakuruya naani waa bi naani dakuruya duuru waa bi duuru ka kɔnte ka bila ne kun sɔgɔmada in nɔ ka tila ka mɔgɔ tulu di ne ma ka baara ka di ne ma ko ne ka bɔ n'o ye saka bama ne nalen kɛnɛ fila saka ne mana somɔgɔw ye diɲɛ nɔ n'u y'u sigi kɔnte b'u bolo fana n'u y'u sigi ko in se mɔgɔ faga la n'u y'u sigi ko in se ka ko dilan a bɛɛ tɛ tiɲɛ ye ka t'i doni boli la ali ka sɛfan sɔrɔ k'o ci o t'i bolo nafa jumɛn b'o boligo la a bila k'i seli bama wuli k'i bila cɛbaro la nka dɔɔni f'i ye kɛ ne fakɛ wuli k'i bila baro la nka dɔɔni f'i ye wuli ka bɔ sunɔgɔrɔ fana kusala jawo wuli ka bɔ sunɔgɔrɔ fana jawo sila wuli ka bɔ sunɔgɔrɔ mɛ kuma kati ŋɔnifɔ kɔnɔ bɛ kuma maliki ko ne kana ŋɔni bɔ bɛɛ kɔ jabɛ ni ŋɔni mankan e kelen ka fisa cɛ tan ye e kelen bɛ cɛ 100 bɔ o kosɔn don dɔ ne ko den wolomuso mɔ muso ka taa furu la ka san 40 kɛ ni ka san 30 sɔrɔ ka denkɛnin kelen sɔrɔ n'o den kelen ma kɛ sita ye e t'e to dun na ɲɔn de kun tɛ cɛlasigi la cɛw ma k'i ba yakare de ye nin su kɔrɔtɔ tigi bama ne ko i ni su somɔgɔ sama tigi bama ne ko i ni su nɔrɔgosi tigi bama ne ko i ni su barika tura la jikɔrɔ ni solo ye barika tura la marusangare barika tura la yɔrɔ ye barika tura la akɔnima ye barika tura la mundugula bilo ye barika tura la ne karamɔgɔ ye Segu Tarawele barika tura duuru la kɛnɛ karaba ye Zorowa tura 6 Saka Bama Bama ne ko suma manjan do ngo wala ni kalimo mo sigi yɔrɔ ti valeur dɔn ɲɔn ni taara ko ka i b'a dɔn kali ye Segu la ni y'a ye a ye Segu la ni duma ye wa ye Segu la Bama caman min nɛrɛ yɛrɛ nɛgɛ y'a tiɲɛ nɔ n'i ye buguri ta ka Mali bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ o kɔrɔmasure ye Faransi kɔrɔ ni dɔnni t'i la n'i taara Faransi i si bɛɛ a tɛ gure ka sɛ faga n'a yiri bolo dɛ n'i tɛ ko kunna i bɛ kaso kɛ Faransi somakɛ min bɛ se ka mɔgɔ dilan ka sɔrɔ a ma bɔ a sisew kɔnɔ ne ka ɲɛ Bama mɔ fɛn dɔ kɛra bi k'i lakala ne minɛ i sigilen appelé dɔrɔn kɛra sɔgɔmada in na ka komisari wele n k'u wala bila ɲɛso bari ka dakuruɲɛ kelen ye juru fɔ yɔrɔ ye bi ko ka orange money lajɛ ko fɛn dɔ b'a kɔnɔ Bama ka minɛ 9h la ni kana se 8h la fana o ka bɔ la kana se 10h la i sigilen wari min 80 kɔ o kɛra bi k'a ka ca n'o ye ko 100 Bama Bama ne wala somaw lajɛ ɲamabugu dɔsumɛ wuli ka bɔ sunɔgɔrɔ dɔsumɛ la ka fɔ ne kɔnɔ mɔ ko Maliki Segu kunɛ mɔ ko Maliki ni wara dɔsumɛ deli kana wari minɛ dɔsumɛ la dɛ fɛn dɔ bɛ dɔsumɛ bolo ko ɲagaɲaga kɔrɔ
sagati fa ɲaga kɔrɔ la bati fa ɲaga kɔrɔ la ni ye sɛdenni ni ɲaga kɔrɔ mɔ ka worojani cɛ la ala b'i dɔ dilan i mago rɔ dosumɛ balolen an bɛ donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo kala ani ton kala ani ton i ka ngɔni diyara ne ye soma o soma tɔgɔ fɔ a bɛɛ diyara ne ye mali donso ni mali soma bɛɛ ka di ne ye mɛ n ma deli yɛrɛ yira la mɛ ni n ma fili ni n ma ɲina kuma n bɛ bonya mɔgɔw hakili ma n b'i sɔn dusukun na n ka so i bɛ nin lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ i bɛ n sɔn dusukun na n ka so ne ye 3 min di kɛnɛkɛrɛba ma a bɛ 100 bɔ n'a ye sutara n ma yafa ma kɛnɛkɛrɛba ye 3 min fana minɛ ne la k'a di mɔgɔw ma donsow kungo la dɔrɔn 800 dɔrɔn 46 o la n bɛ segin n ka kuma kan jama fara tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ɲini i k'a sɔrɔ mɔgɔ ɲini i k'a sɔrɔ n'i ye n sɔrɔ so n'o y'a sɔrɔ n bɔlen numuw na i bɛ n'a ye i bɛ n'a ye